أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. سغري ولا أسلم وأنسكر هير الله الله كأول هير الله. آمين. أم بفهمين الله في هير الله جينا الله كأكاني. آمين. أم بسرعة تورو مني جين عن الله را الله كدوانا جه. آمين. سجي الله كهيري. آمين. جمانا الله كأقولشي كاتغا. آمين. منو بكنة كالله كدلوا أمول الله را. آمين ربي. كرا محمد بنيا كما. آمين. أنا سبوا استلمون كما. آمين. شوينا بنيا كما. آمين. صل على رسوله. الصليب. سغري وكنا مري. نم. شوينا نجر الله تعالى. آها. كب دمشي. نم. Nous intene jouer. آها. Le 1er نم. octobre تشي 2017. سغتالا ولو. Nazara kalo kile folo. نم. Sa kalo tana. آها. Sa bafla anitan uluvla. سغري ولو. Ami ma. Kari bukono. نم. Nous sarki. سغتالا. Alhamdulillah ani sojare biya. نم. An farfonne biya. آها. An walawalale biya. نم. An biya marmake feya. آها. Nous bayowe. سغتالا. Nous tamaye. أيوه. Nama wele ya kofi. Shuina anana gwafeya. آها. Kana fuli blala. نم. Leidu mi manje ko leidu dafa. سغتالا. Akado annane نم. anga bismillah kofe. آها. Fitrini safo che ani misri mogo nyon zoro ka daguriyan flake. وكرا. Shuina ambala ka do an zoro baro saka. نم. Ngwa nyere bi daguriyan flafo. آها. Alay. Obuke dallu amulu dungelela. سغتالا. No yesa adu. سغري. Wa alay ya gara saka shuina abal magala. نم. Ana dinga naga kalande. آها. No ali sangare. سغري بلبلي. Aga nyanamaya نم. obi ala de bulu. آها. Abi tama ala de kama. تشي Wabi sigiya ala kama. تشي Wabi kumaya ala kama. والله. Wa kumayoro bebi ke ala jati kama. سغتالا. Ni auto do alila نم. ala bo do ala. أها. Obi ali wasa. والله. Oh. Ambalaga usigi menye koro. نم. Falaga usigi menye koro. أمبيا. Me nyete au nyedala nyebe ngaburu dila. تشي Ni yaw nyeda fle obi ntalu. نم. Meni ngaburu fle ntibi. أبدا بنتولو. Parce que do mi mita digana ngeleni. نم. Muso tita nofe. أي Che tita nofe. أي Wartigi tita. أي Ordinateur yɛrɛ tita. Machine tita. تي Ayiwa mobile tita. Internet tita. أي Bon n ye min kɛ ani n ye min fɔ. N yɛrɛ jogo de bɛ taa n fɛ kaburu la. سغري. O min fɛ yanni kaburu cɛ ka n jogo dilan ka ɲɛ. سغتالا. A ma ban ka tila ka mɔgɔw wele ni jogo ɲuman ye. نم.
ni mɔgɔw sɔnna mɔgɔw kungo don ni mɔgɔw ma sɔn ala ko kira ma i tɛ dɔwɛrɛ ye cilasela ko koyi wa anw tɛ foyi ye an ye min nɔ ko k'o fɔ a kɛli bɛ aw yɛrɛ bolo ala ye a garisɛgɛw karamɔgɔ la karamɔgɔw bɔ ɲɔgɔnfɛ kelen t'u ye an bɛɛ ye cogo bɛ se ka kɛ forokɛ jɛmandu ye walima kɔlɔsi minɛ nka jogo b'a an fara ɲɔgɔn na sabu danbe bɛ yen jogo bɛ yen ayiwa karamɔgɔya yɛrɛ bɛ yen cogo wɛrɛ la min tɛ nin si ye ala ye karamɔgɔ don a garisɛgɛla su in na hali n'a y'a sɔrɔ a sɛgɛlen b'a bolo nka ala ye karamɔgɔ don a garisɛgɛ la a bɛ balo min na a ka denbaya la o ye halala ye haramu t'o la fiyewu n balolen kɔ ayiwa n halala la fo n ka ala ta fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛ o la o kira ɲininka ko muhamadu dumuni jumɛn ka di dumuni bɛɛ ye kira m'a fɔ sɛ a m'a fɔ saga a ko i wɔsi jɔn bɛ fɛn min sɔrɔ n'i ta don o ka d'a bɛɛ ye bon ala sɔnna a ka garibukɛ bɛ min don o y'a ta de ye moriya ma a se ma dɛ n tɛ ka fila baara wallahi ka ala ta fɔ dugu kɔnɔ ka tila ka wotoro pushe walima ka tila ka wari ɲini cogo wɛrɛ la ka dugu wɛrɛ ɲini bon ala y'aw garisɛgɛ karamɔgɔ la a nata t'a kan a jigi t'a kan nka a bɛ ala ta fɔ a ye sigi ala ka kɛ dalilu ye an bi taga ɲini ala faama fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma a t'i ye kelen in ka ya fiyewu nin kelen in ka gwa ye dɛ a ko mɔgɔ fila min ye ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛ fila ka se maa saba ma n'a sigira ka wuli n'a m'a fɔ ko ala ko ala kira ko lahara ko fo ala k'a ɲininka sigi kun kɛra mun kan asoba jango dɔnniba dɔnnitigi fitinin dɔ bɛ a cɛla n'o ma fɛn fɔ o bɛ ɲininka o ye min dɔ o y'o kɛ cogo di pour que lahara an ka se k'an yɛrɛ kilasa o de ye k'aw wele k'a sigi k'a curo a tɛ ka wele k'a kala dɛ nin ye curoni de ye parce que a bɛ ne bɔ nka a b'aw don dingɛ kɔnɔ n'a ma kɛ a bɛ ɲininka mun na n'a kuma mɛn o kun ye a m'a fɔ dɛ a kɔni nana a nana kɛ moriya de ye ka wari ɲini a ye wari bɛɛ sɔrɔ a taara mais a nana a ma moriya fɔ a ye dɛ a ye ala ta fɔ aw ye ala ta kɛ cogo di lahara an ne bɛ ɲininka la sɛtanɛ tɛ kɛnɛ in fɛ dɛ kɛnɛ o kɛnɛ n'a bɛ ala ko ni kira ko ni danbe ni jogo fɔ o t'ale ka place ye ale mago bɛ min na o ye kɛnɛ min bɛ kɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ la janfa la ani pila wɛrɛ tigɛ la diɲɛ nafasɔrɔ sira kama pour que ka maa wɛrɛw ka ɲɛnamaya tɔ datugu o la a bɛ dugawu k'a ye ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma n'an bɔra yen an b'an ka kalan daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ala min ye kabakolo gulo o tɛ mariki japonais ka dugukolo fɛn fɛn o tɛ mariki anglais ala min ye tile bɔ o tɛ mariki chinois ye ala min bɛ kalo bɔ o tɛ mariki faransɛ ye o tuma olu ye mariki alaw de ye ala ka kɛw de don k'u bila an kunna témoignage a bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na tile bila an bɛ ko dɔ la o mɔgɔw b'a jate ko yelen bɔ don ten ko wɛrɛ bɛ yen dɛ kalo bila an bɛ ko dɔ la dolo bila an bɛ ko dɔ la yiriju bila an bɛ ko dɔ la kulu bila an bɛ ko dɔ la jiw bila an bɛ ko dɔ la Dieu ne fait rien pour rien ala tɛ foyi kɛ ten ko n ye ala ye n y'a kɛ a bɛ fɛn o fɛn kɛ nafa b'a la wa kun b'a la lahara don karamɔgɔ ni kunfin bɛɛ bɛ n'a kan ko segin bɛ kɛ fɔlen ni kɛlen bɛɛ kan image bɛ segin bon image bɛ segin cogo di ni image tɛ yen image ta cogo dɔn wa adamadenya t'u sumaya ala tila m'i la dɛ kana bili kɔnɔ fiyewu k'a fɔ i ye ko dɔ kɛ ko ali min ye walima i cɛ min ye walima i muso min ye mais ala ɲɛ b'i la wallahi ala ɲɛ bɛ mɛnɛmɛnɛni na su dugutilama fɛ dugukolo fara 7 jukɔrɔ o ala bɛ a tɛ sunɔgɔ a tɛ jigin wa a tɛ ɲinɛ a tɛ pressé
bamano ma fote ko mogo yɛrɛ tɛ pressé ayiwa i ba ka bono ɲinɛ nɔfɛ ni ɲinɛ taara ɲinɛ bɛ n'i sɔrɔ yen wallahi sangare i ba ka bo kɔnɔ jɛgɛ wusu bɛ yen tigɛdɛgɛ bɛ yen nɔnɔ bɛ yen wallahi tant que o bɛ yen ɲinɛ bɛ na ala ko adamaden k'a sago kɛ n ye mɛlɛkɛ mawuti bila n'o ye Azarayila ye ale tɔgɔ ye ko nibɔ mɛlɛkɛ ala ko a b'a bɛɛ fa i ka di ala ye n t'i to yen i mana ye n t'i to yen e ye sunguruba ye n t'i to yen e ye gɔrɔjɛgɛni ye ne t'i to yen i ye mɔriba ye n t'i to yen i bɛ nɛgɛwala sisi n t'i to yen hali i ye mɛlɛkɛ ye min fa a to bɛ to ala kelen ye cɛ ko min ba ya bilahi muso ko bi ba i bɛ girin ka jɔ min na n k'a bɛ ba a dalilu da ye npogotigini yɛrɛ ɲagama yɛrɛ la k'a fɔrɔmu ka ɲi o tuma ko a si jɔlen don k'a bɛ taa n'i y'a to yen san kelen san fila san saba san naani a bɛ ɲami i b'a dɔn ko bɛ ban o tuma adamaden ye mun ye i tɛ foyi ye ji ni bɔgɔ kɔ a tun sumaya i kun tɛ yen o ala de y'i bila yen bon ala ko a b'i bɔ i kun i tɛ se k'o bali dɛ bon o dalilu da yɛrɛ e mɔkɛ bɛ min i mɔmuso bɛ min olu taara min o tuma olu tɛ cɛya cɛw do dɛ mais e sigi bɛ mun na yan cɛya do wa musoya dozebaliya n'o tɛ n'a sera seconde tɛ yɛlɛ a kan i ni bɛ tigɛ o ye tiɲɛ dɛ saya mɛlɛkɛ bɛ k'an bɛlɛ aw ni ne sigilen filɛ sisan ala maa min ka surun kaburu la aw ni ne la mɔgɔ min bɛ wele telefɔni na ko karisa fatura k'o bɛna san 8 jɔnni ka fatuli de ye fɔko fɔlɔ ye aw ni ne la aw t'a dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn bon o tuma kira de ko sa ma ko an ka baara ɲuman kɛ n'a kɛra ne t'ale kɔ ne ɲuman sɔrɔ yen n t'ale kɔ an na ɲuman fɔ yan ko kamalen kun ka ɲi dɛ n'a kɛra ile yɛrɛ ye o tuma i t'ale kɔfɛ anw b'a f'i kɔ yan wa i n'a sɔrɔ kaburu la lahara ala b'i sara a la mais anw b'an to ten ko denmisɛnniya ko na tila ka segin kɔ n bɛ tila ka bɔ a la e b'i sa don dɔn adamaden k'a bɛrɛbɛn k'a t'u sumaya i ɲɔgɔnna den caman zara ayiwa i ɲɔgɔnna filama caman zara minnu ka kɔrɔ y'o caman zara setigiba caman zara bon o tuma e bɛ tila ka ɲaga i yɛrɛ la ko denmisɛnya ko n bɛ tila ka segin kɔ e b'i sa don dɔn wa o ye kunangoya taamasiyɛnba ye a ye to an k'an ɲɛ don kow la n'an bɔra yen sa an bɛ sɔlile kira kan n'o ye Muhamadu ye kira min bangena arabili awale tile 12 domakalo samakale sa ka bɛ nabila Isa bangeli san 570 ma maga dugu barika mana a bangena muso 4 ɲɛkɔrɔ an'olu tɛgɛ kɔnɔ muso 4 min nana Seyida Amina tina minɛ k'a fɔ Amina i nisɔndiya ala bɛ n'i sɔn den barikama min na ale de ye diɲɛ lafiyaba ye ka baro kɛ n'a ye k'a daminɛ su 2 heures du matin fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma an ba Hawawu ala ka diɲɛ b'ale ma ale an fa Adama muso ye an ba Asiyatu ala ka diɲɛ b'a ma ale ye Firawuna dangatɔ muso ye o yɔrɔ in ko b'o la dɛrɛ ala ye muminatu musoba di kafiri ba ma ka mun kɛ ka ala ka kira nabila ye Musa lamara n tɛ furu tɛ furu tɛ dɛ Firawuna ni Asiyatu ye min kɛ ɲɔgɔn kan fo a bɛ san 40 kɔ bɔ ngo bɛɛ la Asiyatu tilala ka furu Firawuna salen kɔfɛ o tigi ye muso in sɔrɔ so a y'a sɔrɔ kaba la k'a da a tɛ cɛ dɔn o kabako yɛrɛ ala y'a yir'u la ko la ni ala kun ye Asiyatu bila Firawuna kɛrɛfɛ walasa nabila ye Musa bɛ se ka lakisi k'a lakana a ka kiriya bɛ se ka sinsin k'a jiidi o tuma o kɛra min kɛ Firawuna dun bɛ den ɲini na o tuma ko ala kun bɛ an ba Asiyatu ta ka bɔ Firawuna kɛrɛfɛ ka wulu walima lɛ k'o bila o yɔrɔ la ka ayiwa an ba Asiyatu ɲɛda kɛ wulu la walima lɛ la Firawuna ni lɛ bɛ se ɲɔgɔn ma sufɛ a b'a kɔnɔ k'o y'a muso ye k'a sɔrɔ lɛ don muso taara ka bɔ yen ni ala ka sen ala ka faga ye o la a ma se ka den sɔrɔ mais a salen kɔfɛ san 40 furu kɔfɛ muso sɔrɔla so ɲɛ bɛ ko la dɛ nabila Musa ayiwa ale lamɔba de kɛra Asiyatu ye Firawuna kafiri de y'a ta jida la a ka mɔgɔw k'u b'a fa Asiyatu de ko sabali sa baba an ma den sɔrɔ den kelen min kɔ ni waliden an ye ndɔmɔ ji kan i tɛ nin dɔn mun na an ka tulo kɛ nin na sa k'a nɛgɛ musulman bɛ se cɛ la fo a sera a la o den nana fɔ kun ko Firawuna ye kafiri ye ko ala tɛ
ode kala farana fana satai asiyatu ale tun kira bangero la ala ka jimba amin nabila maryama aywa nabila isa ba maryama sayda maryama ala ka jimba maryama ma okume kanaka amba shafawu okume kanaka me kira bangena muso min taka kono ode amba shafawu kira sorla ka dugo kai ko ala ka ibono ke damitigi ani ladri ani navulutigi ala kanu siri ma wala ala yo so demina o togo kara abdurrahman ibn awfu jebe anyo wartigiti Allahu akbar sangare ibi jandola toroba min yala ka dine deme o deti sa sagala ay otike abada ay otike abada Allah amode ti sa sagala abada ni ma fo moriya de me ala ka dine ci hali ni ti se dine ko la dine tigi ci tigi e ko kanu ka tuwa ko ka deme ni se na bulula ka deme ni fo ala ka dewndi ma minu mi warso jiye kono sangare ajati mine mogo maso we segeke wolu tebeno no fe abebe here mugulati ya ego nyini ngade ku maso wo muge ayya nyini galbi ego nyini ngade ku mogo wo muge do mogo we sambi oro ke kasula dire chine tiki do no fe mene sigi me waju la sisa ni famo na sisa ku mene mene muletula ewa mogo mi jeni tali faranika ima fewe ma fenge o ma ka to de o ka to kasi sambina ni ma o ka to o ministra ko nyani ku ko toro ku ala bi dedo di ma bebe nyishi ma warla ani fe pela bonyani karama bebe duma iga sege be ko de bi ke here ya rabbi ala ga here kan amin otuma kira bangenen denendo fajiri dafe maga dugu barka mana o de kara shetana jigiti kele o kara dine korotale o kara wa nema ni noro na jin fa bela o kira sanma ami solaka ana somuga sanmo aba jandola kira somugo ni mate flani o shikana fi bi pese nuwe Allah akbar o kabuyi ngo qur'an de o kofu nyu bunya shirifu kwani ala ahlul baitu nyu bunya nyu korota nyu yanga nyu korota ku bunya ku yanga kakla ku daula kakla ku sanya sangare nyamugoma botuma ulu ni jonye kele ayi ni mata kini anga mal president oga wulu balo ka futani vie balo wallahi aka wulu president ka wulu président ka wulu bi former sorasi munube addo bi sara kalola warla vie bi sake ke ya ataso ay alkas wulu ka gardien wallahi même muna mais vie ti gardeo lera ti gardeo sila ti garde mais président ka wulu koloshi me marfatigi fe obuma ja président ka wulu ka kusani anyewo muna sabu wulu tebile wulu na kutesa président ka wulu Furelo. Président ka wulu. Président valeur de bida wuluka. Pour que wuluka tame auna. Wallahi. Nde wulu gwaza kenema ngamba boga boguru ni manabelela. Mais président tamse ka boa. Mais idée bi boko koni. Ere bi boko koni. Galoka. Ma biso ko baliwa. O ma ko ko président ka wuluka kusana ni. Ni baro ma ibi ga yerle bude. Wallahi. Président de bi fejeni. Foti boala. Mi mana jabake. Fona so wallahi. Wallahi. Président de tribi yanga okay on ma warata kele ko mais mo kele ya achus mare na farago shirifu al ahlul baitu no haydarawi bonya mini karama mu ka dowara takoy kira mamuru dido Allahu akbar bo otuma kira modin wal ma kira din kira Allahu akbar kira o valeur bi yaga sangare ni mogo ko sa wartigi ma wardiya imason ako wardiya ifa kama iyo wardi ima wardi dowra kama mlegoy ifa wallahi wardiya ifa kama ifa era table ifa obma bonya mi me shirifu ka o de kira bonya mogo mi mana kira somogo doya iye kira era doya ni ye kira somogo bonya ni kira bonya kana bonya kafu abitande abunya kwa bora kire Muhammadu kadema yala bele président ka wulu bi bo mana bela la jon ve atakula mais mo wata to ko wulu do ko iba to de président wallahi ni ay zoro ni gardo zoro ataya mais wulu to mo do re nyik ne wulu ko ka bu
o te mimi ye ko ya ulube jamana tigi nunu mulu sorosu bita ko ulu nunu ngala kelela ani kuma ni tamala ani kodo nyefolla o sorosi do ka sara nunu mi ka ulu kala na fori tsika dal ka ulu forme kele da mana wallahi ko ulu ay ba do la ko fanal ko do de suma ko do nga fara allahumma salli ala sayyidina muhammadu wa ala ali muhammadu paix et salut soit sur le prophète Mohammed et sa famille. Ko namani kisi be kiraka ane kira somugo bo muna ma foye somugo muna ma fonne somugo ne tesa ne muyi ne tefuyi ete fuyi me kira somugo de feyi bo ibise ka ke feyi chugodi ni tugura o kirako ni tugura o kira somugo ko ni tugura o alako o de bise ka valeur do kila te valeur te ma warla valeur tige kira de à part ça bébé zuru bo tuma kira ka valeur kira yo da asomugo de ma bo tuma ka valeur bi soro chugodi figa shudo lula mais ni ma baraje yele ti soro olu noro tiguwe olu karamatigue olu fayda tiguwe olu bunya tiguwe ambe so likra na soka anaga sahaba nyimo ani mogo minun tugura kira la sallallahu alaihi wasallam ni barani ma kali na moray anga chorma sanuma amba fu ka barkada ka wali mando no el ahlul bayti no kira so mogo no asayidi sharif usman madana haydara fitri wale kafiriyo do wallahi haydara ko nice wale du jolla ka to ga demala haydara ko nice wale de unglanna ka ga duga de ka to ayere kaso wallahi haydara ko nice wale jamono baskilila haydara ko nice a faso mali yere kanuna baskila sekula sangare ka nyini alafe shi jani kana an labangun mani lafiya jeni Allah rabbi ala billah ko dana mu amin Allah ko dana mu amin kira na zuriyo kama amin sol ala mustafa ugo na murai shi na dagure flam mambulu ambi onyeshi d'abord dutiguma no e falakaw ayya cheoche nam diana ni musufuru ka damine muso somo ka jendola nam kana damine aywa aga kunyo su folola foga na bla muso ka saya nam palma yere ka saya la la hara ala bisaka beka ini muso joli Allahu akbar chawo muso tunu ala tihera ki jeni lahara tuni mashiba ida mashiba do mogo tiyali duma bo adda kono kanyisha muso ma bisa segala billahi ibi chado nu kuma muso fe o tip mani sabali o tip mani munu ay gela ba fa mogo tihine ala to fe ay mogo bi predave on ala tife ay ala minyanda mo peranguna mo ala yambunye ka kire duana che ka kila ka kire buya ka jibril blani kire che na nebi puma imuso fe etise ka puma ni munuwe ay etise ka puma ni sabali ebi puma de komi ya tomo nyamaka ebi puma komi ya sani ebi puma komi ya mire mugudala che o che ya ka sebuli amusoka ala ba ka sebuli ka duka gelebe che chamana murtisa ka furake muso tono do de Allahu akbar ibi ko ki mi ki fe beke ala ti here ki abada tanke wole de mi kaso nani jibole do Allahu akbar muso yetme de ala be puma yoro ko muso wa fo ko farato che aw ya fawbla aya bawbla aya ka dugubla on de kama bo naw masaka jwa jigi ko ro jigi tiga dai bo o jigi tiga mi ka awla ala ti saka here kawnya bada o ka tanke o mata fa sangare gele yoro dona koy ayoro donedo chenu nundu numa ubolo yalama aywa abisa babisa segala parce que gele tna ba ay na furake wala de ta anyima ambotilema fale kana toro ka nyani ka kefe be di anega foiti leble sabu farala sa o edu mi chuko korola musoni chaga onyana ma tekeli ya jamfa ya jamfa
cɛ dɔw yɛrɛ ka baara ye ka muso ta dɔrɔn ka waati kɛ ka fili i b'o ye maa o maa la jahanama biye don bilahi bon o tuma yan'an k'a fɔ musow ka sabali an tɛ dɔ fɔ cɛw ɲɛna wa n ko cɛw kan k'u jɔ u cɛya jɔyɔrɔ la o tuma cɛya jɔyɔrɔ ye janfa ye wa o ye namara ye wa est-ce que o bingali o bɛ tila ka taa musow ta 1 2 3 4 ka tila k'u jigin ka dɔ tunun ka di dɔ ma tiɲɛ tɛ se ka fɔ abada cɛ dɔw fɛ muso nin ɲɛna n'a taara min fɛ o ɲɛnata de bɛ fɔ a yɛrɛ ka di ne ye n bɛ sa i nɔfɛ i dangatɔ n'i sara i bɛ taa jahanama kɔnɔ walahi cɛ o cɛ y'a jigin a muso n'a muso fila ɲɔgɔn cɛ ka dɔ tunun ka di dɔ ma i labɛn jahanama biye don walahi gɛlɛya min b'an ka jamana in na a yɔrɔ dɔnna koyi setigi de y'a ka se boli se d'a kan bon tant que o bɛ yen gɛlɛya tɛ ban n'o tɛ diɲɛ bɛɛ b'a fɔ musow ka sabali tiɲɛ dɔ kɛ mais muso ka cɛ tɔɲɔ tɛ se ka gɛlɛya kɛ o da bɛɛ a tɛ den ɲuman sɔrɔ n'o tɛ ni cɛ de ye muso tɔɲɔ parce que cɛ ye setigi de ye bon ala ka kuma ni kira ka kuma bɛɛ la ni setigi de ye senda tɔɲɔ fo ala ka intervenir jɔn ye setigi ye cɛ ye setigi ye bon cɛ y'a ka se boli muso kan ko sɛbɛn ye n bɛ se k'a kile i tɛ se ka fɛn ɲɛna i tɛ sɛnɛ bolokuru la n tɛ n ka du ye mɔgɔ t'i la bilen sabu i ye den sɔrɔ ka ban kɔnɔ b'i la ka ban ayiwa n'o bɛ se ka kɛ ɲɛnamaya taabolo ye an b'a ka dɛ a gɛlɛyaw ban man di dɛ pour que gɛlɛya ninnu ka ban fo an ka segin an sigiyɔrɔ la mɔgɔ o mɔgɔ taara kira fɛ yen denbayatigi ko gɛlɛya bɛ na kira ko kɔrɔ i kɛnda k'i muso tɔɲɔ dɛ sabu a b'a dɔn mɔgɔ t'o de tɔɲɔ abada ko ala bɛ hɛrɛ k'i ye o tuma yan'an k'a fɔ an ka kuranɛ kalanɲɔgɔn ye an ka hakili to hakɛw la tant que n'i y'o violer fo ala k'i ka du mago san i janto a la n'i bɔra yan i denbaya sigi i yafa ɲini u fɛ i k'i tile n'i m'i tile i n'a ye dɛ muso dɔ delila ka ala bato si bɛɛ la bɛɛ ko ko waliju don maa ɲɛnama don a sara min kɛ mɛlɛkɛ 2 nana k'u b'a ta jahanama taw nana alijinɛ taw nana ala ko alijinɛ taw ma ko k'a bila ko jahanama den don ko jahanama den don o kɛra min na a fɔra ko mun na ko jahanama den ko sabu n'a tun bɛ kuma adamadenw fɛ a tun bɛ kuma a k'a kɔrɔtali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ pɛrɛn adamadenw na non fo ala k'i don jahanama kɔnɔ n da tɛ lafiya ala t'o fɛ abada mɔgɔ o mɔgɔ bɛ pɛrɛn mɔgɔw la ala t'i fɛ o de la ala ko he haramu ye pɛrɛnlen ka kira kunna n tɛ jɛn n'a ye o y'a sɔrɔ mankanka dɔ bɛ kuma he mamadu n cɛ ala ko bita kɔfɛ n'i y'a kɛ min jeni cɛ o cɛ mana kɛ m'o jeni muso o muso mana kɛ m'o jeni ka sɔrɔ k'a fɔ ko haramu ye n ka kira réunion ye fu la n'i ko i mago bɛ kira la an ka ɲɔgɔn ye n'a ye ɲɔgɔn ye fɛn dɔ bɔ ka d'a ma o y'a sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ kira wele cɛ n'an ka ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ cɛ n'an ka ɲɔgɔn ye dɛ ala ko mɔgɔw t'o cɛ fasugu dɛ mɔgɔ t'a fɔ ko a ye n bonya nka min kan ka bonya maaba b'o dɔn wa min kan ka bonya bonyatigi bɛ bonya segin bonyatigi ma a b'a jan nin na walahi n'a an ma kuma musow fɛ ni sabali ni muɲu ye ɲininkali tɛ sɔrɔ dɛ mais n'i ko dɔw ma ko ayi bɔn na dɛ ko bɔn na dɛ ko bɔn na dɛ ani shuru misɛnnin mais n'i ye bɔn na ni shuru misɛnnin kɛ nin na ayiwa i b'o k'i yɛrɛ de la i denw ba de don i denw ba don hinɛ bɛ furu la magɛrɛ bɛ furu la n'a fɔra ko muso y'a fa n'a ba bila i kama i ni maa min bɛ si a wɔɔrɔlen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a y'i denw wolo e denw b'a bolo n'a kɛra fu ye e denw bɛ kɛ fu de e b'i jɔ k'o tɛgɛ fɛn ye o tɛgɛ fɛn ye ma i den tɛgɛ fɛn ye i b'a dilan a ka kɛ fɛn ye de muso ye den wolo usine de bon den wolo machine de kan ka produit dilan bon o tuma ne kɛmɛ k'i ka machine minɛ ko jugu la o bɛ se ka fɛn ɲuman dilan wa pour que muso ka se ka sabali yɛrɛ fo k'a sɔrɔ a ka cɛ sɔrɔ cɛ min b'a yɛrɛ kalama nka karamɔgɔ ni kalanda fɛn o fɛn mana sigi an balakaw a ye sabali an balakaw a ye wajuli 100 a bɛɛ bɛ musow kan mais kotigiw wɛrɛ bɛ yen o cɛ n'o kun sɔnna k'i tile bilahi muso ɲuman bɛ yen mais hali ni muso sabalila n'i ye cɛ kalite dɔ sɔrɔ sabali tɛ mɛn yɛrɛ o de la ne musa ko ala ma ko ala sɔsɔ la ala ko non a fɔ ala ye ko ala k'i sɔn sigi ɲuman na ni mɔgɔ ma sigi ɲuman sɔrɔ i tɛ se ka sabali muso caman furula o b'u wɛrɛ bɛrɛ bɛɛ n'u cɛ ye ka sabali ka muɲu mais u nana ye cɛ in yɛrɛ de t'o maa ye o caman tiɲɛna bi hali o dɔ tɛ se ka régler bilen o gɛlɛya bɛ jamana kan don dɔ la musoba dɔ bɛɛ dan bɛ muso in na dɔn dɔrɔn bɛɛ ko ko muso in walijuba ye k'a bɛ ala bato
doro kira girna ka ko up Allahu akbar ko subhanallah sabo go kira mo ko mungala kira ko ko aw ma fo ya adala ko muso karsa ma nyana mabay wolu ju bodwa fura ko anya fo ko ni Muhammadu ni do sisa sai melaka bula buka tane ka bakulu la nam ka ba jare makono Allah ko bo muso ni fada ododra ko karami Umaru tawili ko Muhammadu ne yare da ya shire nam ko hali sungolo temani shushu muso ni tira wallahi sayyidina Ali ko ne ya shire nam ko muso mi don waza mi zu sa kono o ka chande be muso tanufu Allahu akbar to kira ko muso ina ga ma be ka bo o wele kana ayyo ko muso de muso ni be kira ko cho ko wele hayya de muso ni nana mi kira ko de muso ni mande ko minni ni ngaw ayyo ko feju mengu me bala mi mani ereba sangare de ko ekrama nam ako ne ko ni min no makonna imani daddugo klale ni wula lere ni mane basro sujudu la basro ay wa kula shi wabul Allahu na tawru ku la bas sujudu la wala wuru ce ayo yi alako man alako kida ko ngando ayyo ko taw ko fed men malami mani ni seki yebo wala we muye ko mo bangi ba mana ka chugo jugo do bi yala itsi ka wala ngani sibi yebo wala ce o mu mala ayyo sangare demuso ko kira mo ko yala ka kira nam ako mo ko mesra ne bani ko ne ba ani mama bi se nyoma jena nam tay chen wallahi ngana kala dam na nati bana ay abi prembere fi ko no me aka kala bela tay chen ngano abi prembere ko no prenda sigi nyongo tala fu nda tibaga mashima ay kira ko yayi kabja da makona Allah akbar ka shibbe ka ala kula mana wallahi amma jina ga mana maraka amma ga baka me wani amma baga mashima nga ni sirama abi pere kuna ce tafna ce wata ce de nga abi pere mingi kuna ala de to fe abada ngo ala binya na ka buna mbe bo ala minga buwa mbe ma pranguna kira ma pranguna abada me kana ye anjo jashile bogo ni jin nyamine angana pere nyonguna ka doga ga sibul doga o ka gwala de ka gwai ni chala ka kado ni nunu mamla ka nyanga nyani ti banda anya famu mbana wora kaw amala ka dun ayya mina kado jabo ku muso ye kabago de kabako ba muso be na fo parce que sanglo boro mona fa nam klo kemedo odo na faratib kateme bisi ka ta kemen tan ce sigatola me muso be na fo boro langolo nam nga klo kemefla langolo ni boro fara ni nyoke boro la falimba klo keme ce do langolo fuita kono ni ya pesi klo kemefla Allahu akbar o muso de sangare nya boro langolo klo kemefla ayyo nyebulo nga ni fenga kono abina klo kemela muso tese chela ay dala abada atisala bulula ay muso nana cheka su nam che nafakati do bo musula na vuludo che fini sanga do musula kera muso bi shi cheka glanka muso bi cheka dumunike che bi sikali muso faso kono ka do diga kono yi wallahi fona ya fonde mai muso tsara kla ay bo minna femi etete femina nam etete fuike femina mais avec la go fait to kun fugo fait de se kas noko Allahu akbar fanda fama ayya na fura ambala ko yu fo bla ku bo bla ka usomo bla ku ka dugu bla nam kana check kama ka dese ko bunye bo na faj meme re ka sikila bli ay na fatala taso bo ala ga puma ne kira ga puma bela ko ambala ka sabali est ce que sabali bi fo afa ba koro do ko ni sabali koro e mi cey tuno
cɛ ta ye galo ye i ta ye tiɲɛ ye ka yafa ka nisɔndiya a bɛ f'o ma sobiri mais mɔgɔ si tɛ jɛ ni a ye ayi ni an balaga min kɛlen k'a fɔ bi ko zabalila a bɛ sɔrɔ ɲankuma a jo t'o kɛlɛ yɛrɛ la ayi a jo t'o rɔ dɛ nka u jo bɛ min na f'u k'o sama ka sɛbɛn an balagaw kira ko muso ka alijinɛ so bɛ sɔrɔ cɛ sendika kɔnɔ a y'a to cɛw ka tɔɔrɔ pour que a ka kisi a y'a to k'a ɲani a ka kisi an t'a fɔ k'a ɲani dɛ nka n'u y'a ɲani a y'o kun ala de b'a sara bon ala ko a b'a sara sara fila la sara fɔlɔ ye diɲɛ filanan lahara a ko diɲɛ k'a bɛ den n'i ma den min ye barikama ye diɲɛ na yan wa n'i ma den sɔrɔ fiyewu a bɛ wale dɔ kalaba ka na o bɛ n'i bonya komi a ba k'i tare k'i bɛrɛ f'i ka sa wa ko n'i sara sara wɛrɛ tɛ ala bolo fiyewu ni alijinɛ tɛ ka d'i ma a k'a dɔn cɛw bɛ se a la nka ala bɛ se ani cɛw bɛɛ la donc ni cɛ ye a ka se kɛ ka ko datugu ala b'a kɛ a ka se kɛ ka ko dayɛlɛ lahara ka wasati ka wasada kuma tɛ cɛ bolo kuma tɛ muso bolo kuma bɛ ala de bolo ani kira bon o tuma ala ni kira ni mɛlɛkɛw olu de bɛ adamaden yɔrɔw bila ka kuma seereya de bɛ ta a ye sabali walasa ɲinifɛ ka sɔrɔ n'a fɔra ko ala ye karamɔgɔ tiɲɛtigiw d'a ma san 30 kɔ hali bi an sɛnɛ ka den tiɲɛtigi wolo an balagaw a bɛ sɔrɔ kuma ma faamu dɛ e cɛ tɔgɔ ye Bakari e de b'o wele ko Bakarini i ta ma tiɲɛ fɛn min ka fisa i fa ni ba ye fo muso k'a dɔn ko muso cɛ ka fisa n'a fa n'a ba ye n'i ko kabakoyara bon an ka kɛ kabako ko ye mais n bɛna d'i ma i bɛna ye yanni ka bɔ i fa ni ba kɔrɔ k'olu to yen wale m'o bolo ye i nana min nɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka bɔ i fa ni ba ye n'o tɛ o kun kan k'i sɔrɔ yen wolo tin bɛ taa o yɔrɔ la pewu min bɛ na o furu tin o ka jugu wolo ye sabu wolo tɛ yen fo furu ni wolo kɛra ye furu o n'a kɛ wolo ko juguba ye dɛ bon o tuma i b'i fa bila k'i ba bila k'i teri bila k'i jɛɲɔgɔn bila ka na min nɔfɛ o kɔrɔ de ko valeur ka bon ni olu ye nin yɔrɔ in na parce que i bɛ taa min kɛ i fa tɛ se k'o kɛ i ba tɛ se k'o kɛ bon o tuma n'o tɛ foyi tɛ se k'o kɛ bon o min bɛ se o la n'i ma taa ye a man ɲi bon o tuma e bɛ se ka taa ye cogo di ka dɛsɛ ka tila k'o sago kɛ an balakaw tɛ baara fɛ ni min yɛrɛ ye garisɛgɛ sɔrɔ ka fɔ o bannen ni min y'i sigi k'i turu siège kɔnɔ a bɛ kalo kɔnɔntɔn bɛɛ kɛ a tɛ wuli bilen daji bɛ tu fa bɛɛ a dɔw nɔgɔ mɛ o nɔgɔ da ye dɔw ye o ye gilekinin kelen m'u kana o fara mɛ fana sin fankelen bɔ m'o fɛ se sabaranda bɛ taama la dukɛnɛ na k'a se yɛrɛ kɛ komi kana se a bɛ sange bɛɛ fara se faralen don basa bɛ don a dɔw la a bɛ don ɲɛgɛn la dɔw bɛ don ɲɛgɛn na o selakanta kana guwa kɛ o bɛ tobili la fana den bɛ kan ka banakɔtaa bɔ kɛ fa bɛɛ gabuguda la a b'a se kɛ k'o bɛɛ foroki n'a ye dumuni tobi ni kini nana kun n'i ye kini na kɛ kini na nani i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu ma i b'a fɔ dugare majini bɛ cɛ ka suru la sa ka fo ka i daji bi sɔrɔ ten ni maa muso ya hali ni yɛrɛ de mɔgɔ la ko n ka muso ye mɔgɔ ye maloya la bon a y'o ye a bɛ kɔmini kelen b'a la kɔni o ta tiɲɛ fo ka taa kaba wolo la fɔ bi o b'a la mais ala jɛgɛ e bɛ se k'i sigi cogo ni kelen na ten mais ni cɛ taara dɔwɛrɛ ta a ko cɛw ɲɛjuru ka ja o tɛ diyagoya n ko cɛ bɛɛ bɛ muso ka labɛn fɛ nka n'i ye aw labɛntɔ ye dɔrɔn kajolo ye an t'antɔ de se quoi e ti labɛn fiyewu f'i ka taa o ma f'i ka bɔ ka taa diɲɛ fɛ ka sɔrɔ ka kɛ kɛrɛbɛ ye diɲɛ ɲɛ kɔnɔ mais i cɛ bɛ yan nɔ i ti labɛn fiyewu cɛ ɲɛ kɔrɔ muso m'a pari k'a sigi cɛ kɔrɔ yan o ma ka dɔgɔ dɛ hali te ɲuman a dɔ tɛ se k'o wuli mais e bɛ se ka maa mago ɲɛ wa mais cɛ nege ye fɛn minnu ye n'o cɛ lawa o a negela fɛn ninnu minnu bɛ bɛn ne yɛrɛ ma se k'o labɛn ka d'a ma e bɛ diya ye cogo di n'i ko a dɔw ma ko tɛ sigi tere mana min i b'ala fo dɛ dɔw bɛ sukaro cɛ ka k'a la sanfuya la
doba kuno momo di sanfuyala doba kalama di muso yete kalama di chema na ya ne jini labe fi ne ka jinna har Allah akbar mais on sait que tu dis aywa muso la femme est la gardienne de l'homme du foyer muso est gardien de ka koloshi kala ibi che koloshi ka bere na dara shufa ni funani be ba fi fadi fuga ti dese wal fuga duguje tanda ko ira iba digi ka mase tulula ka sama ni nene be bi fini birala na ya seke ko boala bi ko birala fuga duguje bo barala ni duguje bi reposer ya ndoti som na ondo ba kabi fitiri ka jige ne be feka wa muso do shiro tsaka flefi nyebere bala nyine bala febe bala glan nogole do nogo dai de ke mega so nga fa do fe o kasa bole do chaga do vini kumune kasa bole be so kono olu tiko o ko to ngo fana glan nyamine do ngordana be yeve ay wa binifri be yeve o kuma na fe sange yele fara me ase farafe afle jure mi sagayira mala ko ma musu ayo tsagayira musu ya damedi musu ya sanyade musu ya nisoje bo anta do niso ka go ado dabru bi bo kajole fo ewa zegwa Allah ma mi ma musu ya uyo dimine nyokumune sigili tare nyokumu bisaka bunyi ay foi me ay nyokumune e ka dabru sama e bisaka munde zoro ko be ka manyana mai ay tifo nya dabru sama Allah akbar abu munyo ko ati udo ti la bada ay bo do wala tayo nuso kadi nganu e chama ngame doro ko ni nale ku ngaso kono alaje Allah akbar che tay duwi che hal ni loisiru taba wasra eba annofea me eba kage jokun ko ni nale ku o ta kale de ku e ka nda so kono e kara fama isa wallahi ambala go ay so balde hayya na mastafade gelani nyani me jikona tiba toro me jena be muso no Allah akbar abenoi che nurule me itsaka chebuya fola ka demen kanasa halli chekra adamade aka bumu ya kono piu kage bagai ni ya bunya ka bere isiko dabela fola ki deme wallahi bayan sifabela samare me ay onda wai morna shini sebengenge ni chegenge girla fola ki gigi jani makono Allah akbar hayya lubalo ka genge chamba genge fura muguni kerambe kono amba kalamo te primo ngami ala de bulu ngare abrati le tay muzo tsaka bo a ife kata bo afana bala nama nane fura muguni yo wasota ga tare fura muguni bina kabina sare dron janaba ban ko manogo banyu ma ka dogo munge ka dogo no e demuso taka mina ka do so kono o ka be chugoji no ko ngorom su mayne sarati korom su yi wala ndogom su mayne wala chebe tane o kuma murga blebe karti na ande shini ndali boma ngata yi handra kakati bom su jugu be de jugu taka mine fuguta muru jugu fe bunu sodro ayya ko bolo jalala ka wormi tani mu kun ka be bojo mu okay wa fo sheble ruble na anyini obna anyini ka from woni labe ka dama ko tane ngacce ko muso bo from woni sirita be kuna na bora afakaso walma bafe habibla tewli folo mina from woni kero la kam Allah akbar na e premier goshi abi jala foni ka doni vu wala te premier nya finete ya finedo from woni kelo la to dibi ko ma ni chero furo sa foi ko kiatu ko te nyamede aba fo nya shuru de ko munya goshi de ayya wani o goshi kono itabane o fu tamare o chande ibi chado we ndi jeni ni abi klaka jana be heu chado ba fo ni tijeni ni tigene fe ya ni muso bora fasula chebi jana be kelengele o ko misawulla ami duwo kala kan sako kan ala kan jenya ala kan laharanya ala kan sako kan wa ambalma ke no bayo ya ala ka hera kai abe min ala fala ko dana mo be kana ala ka hera kan be ala kan sako dama siginyo ala ka hera ku ya wa silafuna yan kan ala ka mala ka hera kan ai ala kana kishi ala kana ta min fana tianu zuku be ala ka hera kan be jamana ka basigi kirana zuru ka sallallahu rasul hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba